بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bwajabate biye jumaye biye lahoro madonye ala nyini ani ala bato dobi faraka juma don fa kosobe bwajabate subhanahu wa ta'ala ko anga shun anga sali jine meleke wurdane buna hanamade bwajabate ni bele jele dara ala fa abatuli kama bwajabate nga ala ma fo sebe ngono ate qur'ane haya kono ko ala bishun walma ala rabbi sali bwajabate kado ala ko ale na ka meleke nyumo be soli ke kira muhammadu ya rasul nabiu kan nabiu kira ka kira min dalembe madina ala ka nafana barka amin wajibata ambanyi ni subhanahu wa ta'ala femi ni femi wulika jobi sina kata fara korole ka kanyesha anga jamana ka wajibata minga yi jamana ma Allah ta'ala di bado ya rabbi ala ko shuru jamana ka mini minga bi jamana nye Allah ta'ala di bado ala ko bwanga siraka ambanyi ni Allah ta'ala fa ala ko kaka ala ya kama akoke muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidina ali sayyidina badr ali sayyidina bakar sayyidina uthman baraka kama magani banne baraka kama kushu baraka kama alquran lazim baraka kama wajabate ikado angani jamanai feminu ngera kadanyo anga kosaina wajabate ikado nimbe aywa nimbe wajilu kumbo ni siki ka lajalike ni siki ka famiyalike wajabate wallahi billahi nasurla inni yare itai wajabate ikado ni ala kilembe ki dakuna dia kama wajabate ikado bi waju wajabate ka laje anga jamana kono ni denya na mai ni denze bai wajabate ikado ka nyebela jeleso ka klakasa wajabate ina do ka fo mati to shi menye sabal ka bawa yeche ne sigay wartigi fo vo to bi fo kabini kunungo kana bla bila wajabate ka don ayi minge anayi mangutu min zoro ani bonya min daraka ani wulika jo min gerafe wajabate amafo mama folo wajibate kasingo dali kwa sara wajibate nado kafa ala dibse kula wajibate ambanyi na Allah ta'ala fe anga jamana denzebe denyuma minu zara nubi dukolo jukoro ya rabbi alaka hinu naka ya fakuma wajibate kado anyuru wolo tinamuso kabini mali make mali kabna bi fo Sudan minu varla nyanga kamali bo bulula minye batungara ya abola ensemble instrumentaliste yili murbo keta fe wajibate kado afana tala Allah alaka hinu islami shubela alaka ya fakuma alaka anguna alaka anguna ja kunangu yate mingo fe amanyi na Allah ta'ala fe alaka angerdige gerdige komande mingo fe amanyi na Allah fe ya rabbi ya rabbana na ala anguna ja wajabate ka don aywa minyi la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah wajabate ka do kuma labaka ko dukulo sanve wajabate alaka anguna ja kan kira muhammadu ke nywanzi nywanyi ikado fardaus kono amanyi na Allah ta'ala fe akanga jamana kishi jamana dunga kishi mimi malikono mimi malikoka ya rabbi gelabe minga bebi hamido bana be mina wajabate ka don ay wasebengo be mina barako be mina ndafuluko be mina bele jelebi ka degudo wajabate ka do ibulo de idishika iki nyetugu ika sanvela laje wallahi mbikle sabadi ma abinyana bo inshallah sigatana belebele aya katani ngona mami mbala ni beni daga bana biro ngono ibulo bi machine kay ba goshi climatisé bojabate ka do machine bla ki nyashi alama mami mbala bojabate ikado kadda bani nguruni bi bulu furo kono ibi ka kuruka ibaraka monike ibe buti kono ibaraka sani fere latike wal chama bi shuru ablade kani duga wi mine do winga bon do wina faka bojabate na sorla ibi franci to abu jabana na ibi na do metro kono atoni metro ngata chama bina ikani duga wi mine achama be bojabate ni bina kwake nana ijo folo tayrike ala kan yi ciki sai dan mashi adabla shoberge afo moruye afo karamogoye wajabate ku ka sebeni dabla wajabate dabatu ngar baraka min nyina ala fa ko ala songa ke jamana nyi bele angam bulu korota sisan auzu billahi minash shaitanir rajim amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin abduhu rasuluhu amin allah la sharika la la ilaha illa allah la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah allah la sharika amin subhanallahi la ilaha amin ibama amin kram ibama الفاتحة
alhamdulillahi rabbil alamin. Jekafo naam bala tuko bedi Wajibate ne bɛ n bolo bugɔ ka don wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko la priorité wajibate i k'a dɔn ko yɛrɛ kun sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min ye jamanakuntigi ye bandaw wajibate i k'a dɔn awɔ min ye kalo damadɔ président ye a ye ko dɔ kɛ min ɲɔgɔnna famana ka kɛ jamana kɔnɔ wajibate i tulo kɛrɛbosigi jamana jigi dalen bɛ sɛnɛkɛlaw kan wajibate i k'a dɔn salu sɛnɛ i k'a dɔn a gɛlɛyara kosɛbɛ janko kɔɔri sɛnɛnaw fɛ sabula Ibrahim Boubacar Keita ka fanga wajibate i k'a dɔn kɔɔri sɔngɔ a kun y'o jaasi angɛrɛ sɔngɔ laban nana gɛlɛya sɛnɛkɛlaw ko n'o don a t'a kunbɔ bilen anw yɛrɛ ka sɛnɛ kɛ bɛɛ ye kɔɔri to yen o kɛra sababu ye Mali ka yuuru ka Mali jigin wajibate i k'a dɔn min ye bandaw ye n'i ma ɲɛ k'a fɔ i b'a fɛ ka mɔɔw nisɔndiya walima jamana ka sɔrɔ kɛ f'i ka wuli ka jɔ de boloda fɛn min bɛ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ nafa i k'o kɛ wajibate i k'a dɔn bandaw ko a ko sɛnɛkɛlaw a n'a ɲɛmaso ye ɲɔgɔnya min kɛ ɲɔgɔnya min kɛra marsikalo tile 30 tɛmɛnen bandaw y'i sigi ka jateminɛ kɛ sɛnɛkɛlaw k'an ka dɛmɛ janko kɔɔri sɛnɛnaw min bɛ se ka to jamana yɛrɛ yelen ye i k'a dɔn a bɛ barika dɔ fara la k'o kan wajibate i k'a dɔn kɔɔri i k'a dɔn fɔlɔfɔlɔ min ye kilo ye i dalasi 50 wajibate i k'a dɔn dɔ fara la kan sɛbɛnnikɛlaw ko bandaw ko o ti ɲɛ o ka dɔgɔ sɛnɛkɛlaw la fo k'a fɔ k'a to ten o kuma sigi kelen bɛ tɔni 80 ani tɔni 10 sigi kelen don k'o kɔnɔ i k'a dɔn awa ɲinanza min kɔni ye wulikajɔ ani jateminɛ ye wajibate i k'a dɔn awa min ye tɔni 100 ani 40 ani 7 wajibate i k'a dɔn fana bɛna fara kan min bɛ se k'a to Mali i k'a dɔn a kɔɔri bɔta ani kɔɔri feereta a wajibate i k'a dɔn dɔ bɛ fara kan waasa u ka ɲɛ fo sɛnɛkɛlaw ka nisɔndiya waasa u ka kɛ sabatifɛn ye fo k'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw ka da la k'a fɔ u bɛ sɔrɔ ba kɛ wajibate o de la min ye cɛja ye bandaw wajibate k'a dɔn kɔɔri a sɔngɔ min ye a feereli dɔ farala kan wajibate i k'a dɔn ayiwa dalasi 60 ani dalasi 60 a kilo kun ye 50 ye dɔ farala kan 16 farala kan wajibate k'a dɔn a ma daw ma min ye angɛrɛ sɔngɔ ye o fana jiginna min ye angɛrɛ sɔngɔ ye bɔrɔ kelen dalasi 2000 wajibate ani 200 sɛbɛnnikɛla ko wajibate k'a dɔn hakaja nin bɛna kɛ sababu ɲumanba ye ɲinanzamiya kɔni i k'a dɔn kɔɔri alaba b'a sɛnɛ an ka dukɛnɛ na walima an ka biliw sanfɛ sabula i k'a dɔn nafa min filɛ ka fara kan nin jamanakuntigi fɛ wajibate k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ sɛnɛkɛlaso ɲɛmɔw min ɲɛsiriso ye i k'a dɔn wulikajɔ ka bolo da fɔra wa a ka dafa ni ka bɛɛ lajɛlen tɛngu yanni samiya cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la priorité kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ don le pouce fasiriba n'o ye Elhadji ba cɛmɔgɔ Tarawele Bakomu karamɔgɔ daba tugura min ye o kɔriko ye lajɛ min ye jamana gouvernement de transition ye karamɔgɔ daba tugura u ye balinako min kɛ min kɔni jamanakuntigi kɔrɔw dɛsɛra ka baara minnu boloda min kɔni ye hakilina kura k'o ta ni ka kɔɔri sɛnɛnaw sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tugura min kɔni kitakaw ye olu bɛ nisɔndiya belebeleba la fasiriba ko min ye jamana baara ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na a ko masakɛ kɔrɔ min taara ale kɔni tun ye laɲini kɛ min ye Ibrahim Boubacar Keita karamɔgɔ daba tugura a ka kita taga dɔ senfɛ dugudenw y'a yira k'a fɔ kita ye kɔɔri sɛnɛ dugu ye kita ye tiga sɛnɛ dugu ye wa Mali jigi belebeleba bɛ kita kan min ye sumanko la karamɔgɔ daba tugura o kuma k'u b'a ɲini jamanakuntigi fɛ ɲɛgwɛ a sigilen o kuma min ye usine de dégrenage ye ko k'o dɔ sigi olu ka dugu la fasiriba ko a ko min ye Ibrahim Boubacar Keita ye a ko tani ka segin tɛ kuma la n b'a walanwalaw ye sisan a k'a faamu ale nafura dama karamɔgɔ daba tugura ni ka taa bila san 2018 la a ko n'i y'a lajɛ usine de dégrenage min ye kɔɔri ye k'a cɛ ka don usine kɔnɔna la karamɔgɔ daba tugura ni k'a walanwala ka kɔɔri min ye koloni bu bɔ ɲɔgɔn na min kɔni ye o seegin bɔɲɔngo ye a y'o cogo an ka jamana in kɔnɔ a ko a y'a seko kɛ a ko kitataw o kuma k'a bɛ n'o bila a ka jate la karamɔgɔ daba tugura k'a tɛ layidu taw ye ni Ala y'a se nɔgɔya ye don min na o kuma k'u fana b'u ka usine ye kita kɔnɔna la o kuma ko kita n'o fana sera o fana waati sera fasiriba ko karamɔgɔ daba tugura maa min ta mɛ ni ka kɛ sɛnɛ o minisiri ye o kuma ale kɔni ye taama dɔ boloda kita ni ka taa kita n'a lamini na karamɔgɔ daba tugura ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'o ye Mohamed Ould Mahmoud ye o kuma a y'a yira k'a fɔ min ye kita ye ani usine ka kan na an ko an ka bɔ nɔgɔ la n'an ko an ka sɔrɔ k'an nafa karamɔgɔ daba tugura tɛmɛsira ni taabolo dɔw bɛ yen f'an k'olu wajibiya a ko min ye usine cogoli ye kita karamɔgɔ daba tugura u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ o kuma hali n'a nafolo ka bon togo togo nka a bɛ min na se dugu ma dɛ karamɔgɔ daba tugura k'a
waati sera parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye kunu alamisa karamɔgɔ daba tun n'o bɛnna avril kalo tile gale ma min kɔni ye nin hakilina ninnu a nun donna o kuma k'a yira kitakaw la o kuma k'a ka usine de dégrenage a bɛna sigi sen kan o kunnafoni jɛnsɛnlen karamɔgɔ daba tun muguri nisɔndiya tigɛma don la kita kɔnɔna la sabu n'i y'a lajɛ kɔɔri minnu bɛ dilan yen ni k'a cɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ karamɔgɔ daba tun ni ka taa dɔ fara olu ka ɲɛta kan a ko ni usine bɛ denmisɛn minnu bɛ taa k'u bolo don baara la o de dagosi ka bɔ fo k'a damatɛmɛ parce que b'a ko an bɛ don min na ko bi denmisɛnw ka bɔ dugu kɔnɔ ni ka t'u yɛrɛ fa kɔji la karamɔgɔ daba tun k'u bɛ taa nafolo ɲini na o ye baara sɔrɔbaliya ye dugu kɔnɔ ni baara bɛ dugudenw bolo ka bɔ u bɛ taa min bilen parce que b'a ko karamɔgɔ daba tun min ye o jateminɛw ye o kuma olu kɛra k'a yira k'a fɔ nafa ni tɔnɔ mun b'a la o kuma gouvernement de transition bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka se ka usine k'a cogo laɲini wɛrɛ fɛnɛ kɛr'u fɛ k'a yira k'a fɔ min ye usine de dégrenage kɔfɛ karamɔgɔ daba tun n'i y'a lajɛ anw ka kɔɔri bɛ cɛ ka taa di nanzaraw ma o kuma mun na min y'an ka kɔɔri an tɛna se ka bamayɛlɛma ni k'a kɛ bazin karamɔgɔ daba tun bazin a dɔn bɛ ni Mali fini ye nka n'i y'a lajɛ a bɛ taa dilan nanzaraw de fɛ yen min kɔni ye a matière première ye o bɛ bɔ Mali kɔnɔ a kɔɔri yɛrɛ o bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ a bɛ taa bamayɛlɛma ka n'a feere anw ma kura ye nka yanni mun na anw tɛ se ka bamayɛlɛma Mali kɔnɔ yan parce que b'a ko karamɔgɔ daba tun o fana waati kuma sera ni Mali kɔni ye disi da najɛ ma don o don karamɔgɔ daba tun e ko min ye nanzara kulobilenw ye u tɛ sɔn ka min ye nafolo ɲini kɛ an ka jamana kɔnɔ tunga sira kɔnɔna la parce que b'a ko Mali tɔ tora min ye o de ye ka ba don usine ko la sabu usine de ye jamana ka ɲɛta tamasere ni usine caman bɛ jamana o jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tun min ye o usine baarakɛbaliya fu bɛ siri o dan na o sɔrɔ o kuma dɔ bɛ fara o kan kosɛbɛ nka min ye anw ka jamana ye anw de bɛ tinki tɔngɔ la usine ko la dɛsɛ de don wa nafolotanya de don wa walima dɔnbaliya de don wa o kuma ko ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pusi kɔnɔ Elaji Ba Cɛmɔgɔ Tarawele ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation o don ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan Jabate sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 500 37 o don sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan ni ka nin sɛbɛnni in kɛ Jabate ngalo n'a mɛnna ka boli san 40 boli i k'a dɔn ni tiɲɛ kura la tile kelen a b'a dafere ni k'a dafara fɔ kosɛbɛ Jabate a k'i k'a dɔn kuma ka jɔ i k'a dɔn kolokala kumaw ani ngalon ɲamanw bɛ yen ka taa k'o ta k'u ɲami ɲɔgɔn na kelen tɛ Jabate i k'a dɔn saratigiw ye tiɲɛ bɔ k'a bin a kuma kana kɛ tuguni i k'a dɔn a kana mɛn maa fɛ Jabate i k'a dɔn arrêt numéro 13 min kɛra mars kalo tile 15 san 2021 chambre criminelle cour suprême o ye jamana sariyasun belebele de fɛn tɛ min kɔfɛ Jabate i k'a dɔn arrêt déféré o ye tubabukan ye a ko nka n'i y'a bamanankan ta k'a lajɛ o de ye min ye ko tiɲɛ ye ani sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra an fɛ n'a bɛ san caman bɔ waridunko kan waridunko ani jamana janfa min n'a kuma kun fɔra ko min ye Sidi Mohamed Kaɲasi ye Amadu Kuma Nuhu Kuma Sumayila Jaabi Mahamadu Kamara Jabate i k'a dɔn a wa wuli ka jɔ ni jateminɛ minnu kɛra an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa kana k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ sɔrɔ ayiwa k'a ko bɛɛ lajɛlen jedi ŋunuŋunu ni awa kuma wɛrɛ minnu kun bɛ yen a bɛɛ lajɛlen banna ninnu lafiyalen don bi u lafiyalen don sini wa kuma o kuma n'a fɔra ni min cogo dɔn ni nkalon don walima namara kuma don k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn i laban sariya bɛ bi kan kunnafoni min ye révélation ye u k'u ye kunnafoni in sɔrɔ sɛbɛnfura kɔnɔ u ko min ma lettre confidentielle du Mali Jabate sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ numéro 0053 mars kalo tile 28 san 2021 Jabate n'akili b'a la min ye communiqué ye o kɔni kɛra ka ɲɛfɔli kɛ sariyatigiw fɛ yen sabula min ye procureur de la République près du tribunal grande instance commune sabanan Jabate Bamako kafo kɔnɔ olu de ye kiiri in da k'a sɛnsɛn k'a jateminɛ ka diɲɛmaa ladɔnniya ani sini maaw ani sinikɛnɛ maaw k'u ladɔnniya k'a juru la k'a fɔ min ye nin affaire in ye maa damadɔ min tɔgɔ fɔra i k'a dɔn n'a fɔra k'a b'olu kan Jabate i k'a dɔn armée ka minɛn feere ka taa se i k'a dɔn avion min n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibn Bouarete ka avion zango in ye Jabate i k'a dɔn k'a ko walawala k'a bɔ ɲɔgɔn na fɛn don minnu tɛ kelen ye Jabate i k'a dɔn jɔnni de b'a fɛ ka nin ko ninnu ɲɔrɔ ɲɔgɔn na kelen tɛ hali dɔɔni sɔrɔsiw ka minɛn zango o kɛra min ye avion zango ye o kɛra affaire kelen tɛ Jabate i k'a dɔn maa kelen maa ko kɛ
o kuma dossier u ka bɔ ɲɔgɔn na k'a ɲɛfɔ a ka faamuya o de la Bɔjabate a sɔrɔsiw ka minɛnsanko kuma min fɔra Bɔjabate a caman kɛra jamana kɔnɔ nka min bɛ n k'i ɲini ka Geostar kan Bɔjabate ani minnu tɔgɔ fɔra u y'o de kiiri in y'a jira k'a fɔ fɛn o fɛn fɔra u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ pôle économique et financier olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka segin ka taa ka na ka laban ka maa wɛrɛ yamaruya olu ka sɛgɛsɛgɛli kɛ keleku ni kuma minnu kun fɔlen don bureau vérificateur général fɛ olu fana ka segin i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kan k'a fɔ jamana ka nafolo yalima a taara wa dɔ fara la minɛn ninnu sɔngɔ kan wa y'a dɔn a donnama in kama miliyari 9 a n'a kunkanfɛ a fɔra k'o de farala minɛn sɔngɔ kan o de ye ŋanamu ye Bɔjabate hakilinaw y'a jira k'a fɔ n'i ye minɛn ninnu kelen nata i k'a dɔn wari min fana fɔlen bɛ janko maa minnu kɛra a baara kɛbaa ye Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ janfaba de bɛ ko in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'u y'a ye k'a fɔ k'o bɛna taa nɔrɔ ɲɔgɔn na walima k'o bɛna taa jɛya u bɛ laban ka na ni avion sanko kuma ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jɛlen don ayiwa i k'a dɔn o de ye Sidi Muhamɛdi Kaɲasi ni affaire in na Amadu Kuma Nuhu Kuma Sumayila Jaabi Mahamadu Kamara ni affaire in na Bɔjabate k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ŋanamu kelen tɛ ko in kɔnɔ i k'a dɔn suɲɛni ma k'a kɔnɔ binkani ma k'a kɔnɔ jamana ka nafolo ma t'a la Bɔjabate sabula dɛnkɛrɛfɛw ani jateminɛ minnu kɛra i b'a ye k'a fɔ a ko mankan barika bonyana fo ka taa politique ko kumaw don a la i n'a fɔ Sumayila Bube Mayiga Madame Buhari Félix Sisɔkɔ Musafa Ben Barika Bɔjabate k'a dɔn a donnama kama nin kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ministre ye yalima nin ko in ne olu ka ko kelen don wa kelen tɛ Bɔjabate u ti taa sira kelen na o de la Bɔjabate k'a dɔn Cour suprême kɔni seko ni damajira bɛɛ lajɛlen kɛ sarakisɛw ta k'a yanga i n'a fɔ article 613 code de procédure pénale article 15 loi min b'a jira k'a fɔ jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛli foroba baara la ka taa se fo haute cour de justice Bɔjabate i b'a ye k'a fɔ 9e cabinet d'instruction pôle économique et financier du tribunal première instance Bamakɔ kafo kɔnɔ commune sabanan ninnu bɛɛ lajɛlen y'a sɛnsɛn ka bɛn kelen kan k'a jira k'a fɔ nominɛni min ani sɔminkun kelen don k'a fɔ ŋanamu min kɛra min ye Nuhu Kuma ye Mahamadu Kamara directeur de cabinet kun don a donnama in kama jamanakuntigi nɔka kɔrɔla la Bɔjabate a jirala k'a fɔ nin affaire in kɔni i k'a dɔn a jɛra sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn kɛra a jirala k'a fɔ ayiwa bil hakitara fatanɛ don ŋanamu kelen t'a kɔnɔ janfa kelen t'a kɔnɔ o kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye bonya min kan ka da u kan toit duman min kan ka da u kan u ka da u kan Bɔjabate o tɛmɛnen kɔfɛ a kuma tɛ fɔ bilen i k'a dɔn Sagete k'a kuma kan a ko n'o tɛ maa dɔw yɛrɛ ye ɲankataba sɔrɔ ko in kɔnɔ i n'a fɔ Mahamadu Kamara i k'a dɔn a donnama in kama a ye kaso kɛ Bɔjabate ka taa se ayiwa Nuhu Kuma ani ayiwa maa dɔw olu kɔni datugura ko in na sɛbɛnnikɛla ko datuguli in de senfɛ sa min kɔni ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛ an k'a lawara ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ Bɔjabate k'a daminɛ o don la ka n'a bila bi la sɛgɛsɛgɛli fɛn o fɛn kɛra a bɛɛ lajɛlen taara bɛn fɛn kelen ma Kunga Bɔjabate mɔgɔw bɛ fɛn fila de ci ɲɔgɔn na jamanakuntigi ka avion sango ani nin ko in kelen tɛ maa kelenw ma kɛ awa maa kelenw ma sigi a kuma kan Bɔjabate k'a dɔn sɔrɔsiw ka minɛnko o ye Geostar o Geostar in de ye wulikajɔ boloda awa minɛn minnu nana Bɔjabate hakaja n'a sɔrɔla suɲɛni kɛra a feerebaw kɔni tɛ fo n'o kɛra yɔrɔ wɛrɛ a ko kuma Bɔjabate an bɛ don minɛ ko bi maa minnu bɛ ni jalaki binnu ka k'u tɔɲɔ k'u tɔɔrɔ Bɔjabate k'a dɔn hakaja yalima u bɛna wulikajɔ kɛ wa min ye sarakura ye k'o wele sabula u tɔɲɛna k'u lajaba kan nkalondaw la yalima u bɛna wulikajɔ kɛ maa minnu ye nin ko in ta k'u sɛgɛrɛ Bɔjabate k'u wele bɔgɔ jɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali tɔn bɛɛ nka min kɔni jɛlen don Bɔjabate nin ko in giirikara a n'a kun ka bɛɛ lajɛlen kɔni banna bi sabula a kɛra sababu ye min kɔni ye ayiwa juge dɔw ye ka taa se k'i ɲininka sɛbɛnnikɛla dɔw ye Bɔjabate k'a dɔn minnu kɔni ye cɛsiriba kɛ ko in kɔnɔ a ko kɔni i k'a dɔn a ɲɛnamayali a n'a ɲɛdɔn bɛ se ka kɛ cogo min k'a ta min ye kiiri in kɛra don min ka n'a bila bi la affaire in bi banna a sini banna Bɔjabate i k'a dɔn min ni minnu tɔgɔ fɔra u ka bonya an'u ka malidenya u ka sagu ma Bɔjabate dɔnduw la Mali kɔnɔ dɔnduw la jamana kɔfɛ min ye jamanakuntigi ka avion sango ye Bɔjabate o ye ko wɛrɛ ninnu n'o tɛ sira la i k'a dɔn u dat'o la u m'a feere u dama don a kuma na o tuma u jɛra bi u bi jɛra u sini jɛra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan i bolo don karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don le fondement karamɔgɔ dɔ bɛ tugura fasiriba n'o ye M.O. Kulubali a ko an ka taa Daka gun kan Segu
karamɔgɔ daba tun kɛra min ye nin mana ye a ti fɔ ka ban sabu ni ko ma k'a kɛcogo la karamɔgɔ daba tun kɛra min kɔni fɔcogo jugu fani o na ta ka sɛgɛrɛ fasiriba ko min ye capitaine bombardier général 4 étoiles karamɔgɔ daba tun kɛra n'a kun b'a dɔn a kun t'a kɛ fasiriba ko a ko min ye dakagun kan segu sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 27 ma karamɔgɔ daba tun kɛra k'a ye yɛrɛ ci baara min boloda fasiriba ko ni na mɛn ka lakale fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ maa min bɛ min ye cuwaciɲɛ tɛmɛ k'a sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tun kɛra cuwaciɲɛ min don ko cuwaciɲɛ gansan don wa sabu maa kelen ni ka taa bila maa 21 o tuma k'olu bɛɛ lajɛlen ni tigɛra ni k'u don dingɛ kelen kɔnɔ fasiriba ko san 7 o kuma bɛ maa min nɔfɛ karamɔgɔ daba tun kɛra min ye kiritigɛlaw ye k'o jɛ ni k'o labila k'o hɔrɔnya fasiriba ko yan'o bɛ t'i sigi k'i daminɛ karamɔgɔ daba tun kɛra ni k'a ɲɛci k'a tulo ci o kuma k'o de bɛ bɔ k'a yanga i b'a fɔ seliba kalo fasiriba ko ladiliba de tɛ capitaine général la n'o ye Amadu Aya Sanogo ye wa walima mun de b'a kɔnɔ Maliko la a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ daba tun kɛra Mali généraux lajɛ ale de b'a bɛɛ lajɛlen sanfɛ ale de kan ka kɛ misali kɛbaa ye karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka sira ɲuman di généraux tɔw ma Mali bɛ degun mun na an bɛ don min na ko B karamɔgɔ daba tun kɛra ko dogolen tɛ maa la fasiriba ko a ko min ye an ka cɛbaw ye tile tɛ bɔ ka bi abada ni dɔn ni kɛnɛ ma bɔ fasiriba ko min kɔni maa minnu bɛ ni hakili jolen batu la nka maa minnu kɔni généraux ye ka taa bila jalabatigiw la karamɔgɔ daba tun kɛra olu dan bɛ ekilimu kɔrɔ a ko bɛ se ka kɛ cogo di Mali sera kundama min na karamɔgɔ daba tun kɛra an ka kɛ misali taba Idrissa Déby Itno kan o kuma ka wuli ni ka taa terrain kana yɛrɛ la ka plan tracé ka di éléments ma fasiriba ko Amadu Aya Sanogo n'a tun bɔra ni ka taa cɛncɛn kan karamɔgɔ daba tun kɛra walima ka taa jamana cɛmancɛ bolo la ni ka sɛbɛnfura ta ka plan kɛ ka di denmisɛnw ma denmisɛnw ka jadisiw bunte u ka jadisiw fa u k'u siri i b'a fɔ ko woropanya malidenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun wara wallahi nka min ye Amadu Aya Sanogo karamɔgɔ daba tun kɛra ni ka taa kɛ kɔrɔmatigɛli ye jamana kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra min ye politikimaaw ye k'olu tɛgɛrɛma finitigilakaw k'olu tɛgɛrɛma min ka di n ye m'o boloda ne ye Mali général ye ne ye Mali den ye ne n ka kiritigɛlaw ye n ko kan jɛ min ka di n b'a kɛ maa si seko t'o la an tɛmɛna o bagabagali ninnu an tɛmɛna o kan fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra ni maa nin dɛsɛra ka tiɲɛ f'i ye i jugu sara ka tiɲɛ f'i ye a ko an bɛ don min na ko bi min kɔni an ka jamana a lafura karamɔgɔ daba tun kɛra min ye Mali jalabatigiw yɛrɛ ka kɛwale jugu ye a ko nin kɛwale jugu maa minnu bɛ yen n'u bɛ k'u ɲimi karamɔgɔ daba tun kɛra o de dagosi ka bon kosɛbɛ a ko fɛn mun man ɲi ka kɛ n'o kɛra tilegan dɛrɛdɛrɛ yɛrɛ fɛ k'a kɛra malo ye a ko ni ba ye kini kɛ olu bɛ saamɛ fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra min ye capitaine Amadu Aya Sanogo karamɔgɔ daba tun kɛra ko ni a kun b'a dɔn k'a t'a kɛ koyi o kuma ko mun de bɛ fɔ a ye fasiriba ka fɔ la ni ɲɔgɔnna bɔli sugu karamɔgɔ daba tun kɛra k'a kana yaala tuguni koyi o kuma a k'i da so kɔnɔ dɔn malidenw ka impôt ni taxiw an ka dɔrɔmɛ kelen de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'o k'ale ka sara ye hali n'a ti baara la fasiriba ko o kuma n'a bɛ jamana kuntigiya ɲini fasiriba ko a kan ka démissionner ni ka bɔ fini kɔrɔ o kuma n'o kɛra min ka d'a ye a n'o bolo da a nata politikimaaw sɔrɔ ɲɛ fasiriba ko maa bɛ kɛ président k'i to nin sira in kan wa k'i to nin hakilina in kan wa hakilina mun tɛ jamanadenw ka hakilina ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le fondement kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔjabate namu i mana fɛn min sɔrɔ ayiwa nuforo la ni mi cogo dɔn nu fiyɛli a laban bɛ tila i la Bɔjabate ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛbaa ye Ibrahima Kɔnɛ Bɔjabate a bɛɛ taa Maliden Bɔjabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲinɛ u bɛ fɛn dɔw natɔ ye bɛɛ lajɛlen b'i sigi k'i bolo da i sen ka maa ti kuma maa t'a jateminɛ yalima sini ma sinikɛnɛ yalima nin ko minnu bara ka na n'a dibidibi bɛɛ yalima a ko laban bɛna kɛ cogo di maa caman de bɛ Mali kɔnɔ min t'o lajɛ Bɔjabate ɲina min ye présidentsigi nata ye sɛbɛnnikɛla ko san 2022 Bɔjabate a bɛɛ taa n'an m'an jan don Bɔjabate k'a dɔn gɛlɛyaba de bɛ sɔn ka wuli sɛbɛnnikɛla ko fɛn minnu dabali bɛ sen na an bɛɛ lajɛlen farafaralen bɛ Bɔjabate bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka t'i ni ka maa minɛ maa si tɛ kuma ka sabali walima ka bɛn boloda bɛɛ lajɛlen kɔni b'i kunfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko présidentsigi nata Bɔjabate ko ɲɛ bara ka
ka dɔn maa minnu ni maa minnu ka bɔlen bɛɛ k'u b'a fɛ ka kɛ président ye caman y'i yɛrɛ jira kɛnɛ kan kana siga n'a waati fana sera Jabate i na maa caman wɛrɛ ye minnu fana bɛ bɔ dibi la k'u bɛ président nɔfɛ nka min ye jɔrɔ ye bi Jabate o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko diinɛ ɲɛmɔgɔw maliyɛn caman bara ka filɛli kɛ nka ko yɛrɛ kɔrɔ a n'a jateminɛ u taara k'a lajɛ min ye awa Imam Mahamudu Diko Jabate i k'a dɔn sanayɛlɛ ani i k'a dɔn min kɔni ye bɛndiya ye i k'a dɔn a dɔnnen bɛ bi kosɛbɛ ka sababu kɛ min ye Imam Diko ye Jabate a ye baara minnu kɛ i k'a dɔn Ibn Boubacar Keita binni na o kɔni kɛra sababu ye ka sangaba d'a ma Jabate ale de kun ye o conseil islamique ɲɛmaa ye Jabate k'a dɔn tɔgɔba b'a nɔfɛ sangaba b'a la Jabate a dɔnnama in kama n'a ko i bɛ ka tile la nin bɛ kɛ ministre ye walima nin bɛ kɛ nin ye Jabate kana siga a bɛ k'a ye ale de kɛra sababu ye ni hakili b'a la Sumele Bube Mayiga o kun ka farin a jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ nka a y'i tu Imam Diko la a yarala ka taa bin Ngami Jabate maa min nana bila a nɔ na o kɛra Dr Bubu Sise Imam Mahamudu Diko siga t'a la ale yɛrɛ de kɛra sababu ye walima ale kɔni ye Bubu Sise dɛmɛ a ka kɛ premier ministre ye ni hakili b'a ka kuma na o don a ko n den Bubu Sise n den de Jabate k'a dɔn ayiwa n'i ye maa hakilima ye i k'a kan ka fɛn caman faamu nka suma ko dugumajɛ Jabate k'a dɔn gɛlɛya caman wɛrɛ nana wuli sɛbɛnnikɛla ko awa gɛlɛya in kɔni wuli maanifin kamana ganna sabula min ye Imam Diko ani IBK u kun ka di kosɛbɛ ko din n'a nɔnɔ IBK tɛ foyi bɔ a ta la nana don ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya jun ye jumɛn ye Jabate k'a dɔn caman kɛra wulikajɔ caman kɛra i k'a dɔn imamu a ka girin a n'a ka kulekan a ma ku IBK la a yarala ka taa dafa sɛbɛnnikɛla ko kabini o kɔni kɛra Jabate min ye wulikajɔ ani cɛsiri ye jɛnsɛn n'a ni jamana caman bɛ yen min bolo maana bɔlen bɛ Imam Diko nɔfɛ min ye Saudiya ye Jabate a ye wulikajɔ min kɛ kɔsɛn in na o kɛra bonyaba ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko wɛrɛ fana bara ka wuli min ye Ansarudin Sayid Usman Madan Sherifa Aidara Dankɔrɔba bɔra tile fila in na a ko meeting dɔ senfɛ a ko i k'a dɔn a ka jamakulu u k'u labɛn présidentsigi natɔ sera ni présidentsigi sera u k'u labɛn ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ n'i bolo ɲɛsin maa min ma o de bɛna k'ale ka candidat ye Jabate a ko n'i ye nin kuma in fila ta nin cɛba ni ɲɔgɔn cɛ kuma dulonnen don sɛbɛnnikɛla ko sabula n'i bɛ ninnu dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɔnnikɛla ye Jabate u ka yeli ka bon kosɛbɛ kabini yɔrɔ jan fɛ Jabate i bɛ yeli kɛ nin kuma fila in dugulen ɲɔgɔn na ni kawale fila Jabate k'a dɔn maa kan ka jɔrɔ kosɛbɛ sabula diinɛ a porokoto mango ni diinɛ nana don politiki kɛnɛ kan walima kana jɔ politiki maaw ni ɲɔgɔn cɛ Jabate a bɛ kɛ gɛlɛya ye Ala m'an kisira hali ni vote kɛra Jabate ni nin kelen ko nin de gagnera ne ma sɔn Jabate k'a dɔn olu ka kɛlɛ n'u ka mankan ni politiki maaw ta tɛ kelen sabula fangaba b'u la jama b'u nɔfɛ n'u ko jama min ma i da ka sa sisan a bɛɛ bi sa Jabate o bɛ ko min na jamanadenw ka ka jɔrɔ ka wulikajɔ boloda nka kabini sisan an bɛɛ lajɛlen bɛ digosi la Imam Mahamudu Diko ne de ko Diko Usman Madan Sherifa Aidara ne ko Haidara ne ko Haidara Jabate a k'i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen jamana kelen denw ye nin bɛɛ bi fa kelen ba kelen jateminɛ ani sɛgɛsɛgɛli maa kodɔnnaw kan ka wulikajɔ kɛ Jabate nin cɛba fila in u kana gɛrɛ ɲɔgɔn na bada jango a ka taa kɛ mankan ye walima tumini ka don ni ɲɔgɔn cɛ politiki kɛnɛ kan n'o kɛra bɛɛ Jabate i k'a dɔn jamana Ala m'an kisira sɛbɛnnikɛla ko sabanan wɛrɛ kun bɔlen bɛ o ye Suala Bayaya Haidara Suala Bayaya Haidara tile fila n'a bɔra kunnafoni di sira minnu bɛ yen Jabate k'a dɔn kuma minnu bɔra da a n'a ye jalaki minnu bɔ ka bin Imam Diko kan Jabate k'a dɔn jalaki kolo gɛlɛ i k'a dɔn a bɔ kuma ninnu fariɲana kuma ninnu gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko a ye kuma dɔw fɔ gundo kumaw don i n'a fɔ IBK bincogo i k'a dɔn ka taa se k'i ɲininka min ye premier ministre kɔrɔ ye Bubu Sise k'o nana dilan cogo min na a y'a jira k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu maa fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Imam Diko ani Karimu Keita jamanakuntigi denkɛ jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma ninnu n'i y'u ta k'u lajɛ k'u sɛnsɛn yalima tiɲɛ kalabituru kuma ninnu ka wa ngali tɔmɛ bɛɛ sabula Suala Bayaya Haidara i k'a dɔn maa don min a bɔ n'a fana kolo ka gɛlɛ kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ denmisɛnnin don Jabate a bɛ kuma minnu fɔ a bɛ maanifin keleku kosɛbɛ a ko a ye jalaki caman bi Imam Diko kan i k'a dɔn a ye tigɛluma caman bi sabula a y'a jira k'a fɔ min ye Imam Diko
Bambara ni Beka olu kun ka di o tɛ nkalon ye nka jalaki minnu n'o bɛ taa bi i n'a fɔ fanga binni walima fanga a kɔrɔbɔli ka taa sira wɛrɛw fɛ a k'o bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye nka min kɔni ye kuma tiɲɛ bon jabate an bɛ donni minɛ ko bi jamanadenw kan ka hakili sɔrɔ kɛ ka wulikajɔ boloda min ye diinɛmɔ ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min ka kan kelen fɔ ka taafan kelen fɔ o de ka fisa jamana ma nka n'a kɛra mankan ye don o don ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ala m'an kisira bon jabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ a la i ye kuma in faamu wa n y'a faamu kojugu yana an k'a kɛ dunufɔ ni balafɔ ye karisa bɛ taa nin bɛ taa bon jabate an k'an ka wulikajɔ boloda kabini sisan min ye nin dankɔrɔba 2 ye u ka sira kelen da kosɛbɛ ni ninnu farala ɲɔgɔn kan jamana bɛ ja a bɛ ja dɛ wa ni ninnu farala ɲɔgɔn kan ko maa ma bɛ kɛ président ye bon jabate hali taa kana taa i bɛ k'a ye nka Ala k'an kisi n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ bon jabate e wo ne wo an bɛɛ b'an taafan ɲini Ala kana ninnu fɔ ɲɔgɔn kɔ koyi ya Rabbi Allah nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'indépendant fasiriba n'o ye Dawuda Sangare fulakɛ karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye Mali ka kalafili nata ye i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min na fasiriba ko n'i y'a mɛn i bɛ kalafili min kɔni ye aravɛki y'o boloda fasiriba ko an bɛ don min na ko bi ministre mun talen bɛ ni ka bila Mali ka kalafili ko kunna karamɔgɔ Daba Tunkara Kulukoro mara la kunu a ye baara nun don baara min ni camancɛ fanga kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ sabu camancɛ fanga bɛna laban ni Mali ka kalafili belebeleba ye kalafili min ni jamanadenw bɛna bɔ ni ka t'u n'u ka maa sugandi karamɔgɔ Daba Tunkara bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la o bɛ sigi masakɛya la fasiriba ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ye min ye aravɛki baara kura ye karamɔgɔ Daba Tunkara maa minnu bɛ ka daminɛ san 18 ni ka taa bila o sanfɛ o kuma olu ka enrôlement min kɔni o bɛna daminɛ karamɔgɔ Daba Tunkara jango tɔgɔ bɛ se ka don tɔgɔ min na fichier électoral la karamɔgɔ Daba Tunkara ni tɔgɔ duma don la e sen tɛ kalafili la fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara jamanadenw de kan ka wulikajɔ kɛ sisan sabu min ye n ka foro bɛ n sɛbɛ la o bɛ dɔn min kɔni ye waw bɔcogo la fasiriba ko a ko n'i y'a mɛn karisa ka di n ye n bɛ kalafili a ye o kuma e yɛrɛ yamaruyala kalafili kɔnɔna la o kuma maa si ka n'i den kɛrɛfɛ ni k'i dabɔ nin ko la karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka yɛrɛminɛ boloda a ko baara min nun donna Kulukoro kunu karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ boloda Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o kuma waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ k'a daminɛ avril kalo karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa bila mai kalo la a ko nin kalo kelen kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara maa man ka to ko maa minnu ka aravɛkiw ma kɛ fasiriba ko nin bɛna kɛ nafa ni tɔnɔ belebeleba de ye sabu n'i y'a lajɛ kalafili bɛ kɛ maa caman de bɛ den kɛrɛfɛ maa minnu bɛ n'u ka aravɛkiw ma kɛ fasiriba ko yaasa olu bɛ se ka ye kalafili nataw la o kuma nin y'o baara kura de daminɛlen ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga fɛ fasiriba ko a ko n'i ye sira dɔ lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara maa minnu bɛ san 18 na ni ka taa bila san 24 na n'i y'a lajɛ kalata sɛbɛn kan kɛmɛ sara la olu bɛ t'u jɔ 15 la n'i ye jamanadenw yɛrɛ lajɛ kɛmɛ sara la olu bɛ t'u jɔ 51 na o b'a yira k'a fɔ u jama ka ca fo ka dama tɛmɛ nka kalafili kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara k'u ka jɔn ye kosɛbɛ fasiriba ko min kɔni o ye bolojigin kɔnɔna de ye karamɔgɔ Daba Tunkara an ka kɛ an yɛrɛ fɛ an ka kɛ an ka jamana fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara an kana sɔn abadan an nikanba tɛ maa min ye maa wɛrɛ ko ta k'o sigi an kunna ka an ɲɛ bosolen to karamɔgɔ Daba Tunkara nka fɛn kelen de bɛ se k'o waleya n'o de ye kalafili ye kɛlɛ t'a la mankan t'a la i nikan ko don bɛɛjɛ fanga ye e pourtant ka di ko ye fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara i kelen n'i donna gundo soni kɔnɔ maa min ka di dusukun ye i bɛ kala ta o ye a ko o de baara daminɛ filɛ nin ye o kuma sira kɔni dira maa o ma sa maa minnu bɛ n'olu ka aravɛki kɔni gɛlɛya b'a la a kɛra u cogoya ma ye walima a ma kɛ o kuma k'a ka wuli a ka taa ka sigida miiriw la yaasa sen bɛ se ka don kalafili nata la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don bon jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan o don bon jabate an ka taa safo commune na mun bɛ bon jabate i k'a dɔn mun bɔnɛ bin na maa minnu dara nin yɔrɔ in kari-kari ni k'a du bɛɛ lajɛlen ti safo bon jabate i k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen don safokaw fɛ yɔrɔ min n'u k'a ma ko Tanzan Tanzan i k'a dɔn ale bɛ safo commune na sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dugudenw dugutigi maire maa si den kelen t'a dɔn nin bɔra yɔrɔ min ni ka na yɔrɔw ci sɛbɛnnikɛla ko ayiwa marsikalo san 2021 i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ ci dɔ kɛra bon jabate Kamanagan ani Abuwa Sara Soso yɛrɛ de b'o ko fɔ alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 20
alamisa tɛmɛnen y'u kɔrɔ Bɔjabate i k'a dɔn min ye ɲɔgɔn ye dugudenw warala ɲɔgɔn kan ani maire sɛbɛnnikɛla ko cɛ dɔ kumana min ɲɛ so ma kanɛ u k'a ma ko Kurushe ko a ko olu filɛ yɔrɔ min jilen filɛ kabini indépendance yɔrɔ in y'o olu faw ta de u mɔkɛw ta don ka sababu kɛ u ka cike buwefiyɛ don Bɔjabate bɛɛ lajɛlen b'o kalama o donnen don i k'a dɔn awa mairie yɛrɛ fana y'o sɛbɛndiya a k'i k'a dɔn nka min ye wulikajɔ ye ka taa yɔrɔ ci maire o t'a kalama dugutigi t'a kalama dugudenw t'a kalama yɔrɔtigiw t'a kalama a kɛra ka da dalu jumɛn in ka sarakisɛ jumɛn in de bɛɛ Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko u kamana gwana fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnfura ma d'u ma u ka yɔrɔ ciliko la min ye mayanganɛ y'a jira k'a fɔ hakaja a ko olu ka foro u bɛnbakɛw ka foro dugu min n'u k'a ma ko Tanzan Bɔjabate kabini indépendance yɔrɔ in b'u bolo gɛlɛya ma deli ka don a la a ko nka nin wulikajɔ kura in ani nin yɔrɔ ci kura in olu kɔni kamana gwana fo k'a fɔ k'a to ten o kuma min ye ɲininkali ye u b'a fɛ k'o boloda maire min ye Giro Tarawele maire Giro Tarawele i k'a dɔn bɛn kɛra kan waati la Tanzankaw ni maire bɛn'a kan k'a fɔ yɔrɔ in u k'a morcele Bɔjabate u ni yɔrɔ in min ye u taara ka d'u ma mais mairie yɛrɛ ni yɔrɔ min o fana taara ka d'u ma sugu place bɛɛ misiri place bɛɛ dɔgɔtɔrɔso place bɛɛ ani denmisɛnninw ka ballondanyɔrɔ n'a a nɔna bɛɛ o bɛɛ lajɛlen bila la Bɔjabate nka i k'a dɔn min ye wulikajɔ ye ka sin ka taa yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen burusa ka don ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko sariya in bɔra yɔrɔ o ma se k'a faamu o tuma an bɛ don minɛ ko bi dɔw bɛ yen u ka nafolo tiɲɛna a bɛ $60 bɔ Bɔjabate u ko ninnu n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ na ni dusumakasi ye ani dusumakasaba ye Bɔjabate Abasi Kane ale ye denmisɛnninw ka ayiwa kalanmɔɲɔ ye ale y'a jira k'a fɔ u ye wulikajɔ caman fana kɛ yɔrɔ kari in na maire yɛrɛ min ye safo maire Giro Tarawele Bɔjabate i k'a dɔn a y'a jira journaliste la k'a fɔ sarakisɛ foyi den kelen de min bɛ yamaruya de k'a fɔ ayiwa Tanzan fanfɛla a kan ka taa ten sabula mairie ni dugudenw bɛɛ n'a kan a ko i k'a dɔn u ye wulikajɔ boloda wulikajɔ min kɔni n'u ye sariyatigiw bɔ a kalama joona sabula UCD justice dɔ o kɔni nana ka sɛbɛnniw kɛ ka kow jateminɛ o tuma an bɛ don minɛ ko bi Giro Tarawele a y'a jira k'a fɔ min ye juge ye min kɔni ye jamana kiiritigɛla ŋanaw ye u bɛna se olu ma ka taa ko daw kɔrɔ i k'a dɔn min bɛ se k'a to dugudenw u ka hakɛ bɛ segin u ma cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan La Pioche fasiriba n'o ye jamu wage karamɔgɔ daba tunkara an bɛ taa Kulukoro tuguni min ye Madamu Binta Semeka karamɔgɔ daba tunkara k'a tora a dɔnko la fasiriba ko dugukolo kuma waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dugukolo ŋanamu kuma min ye Madamu Binta Semeka a cogoya b'o la fasiriba ko n mɛnna n ka ko la ani n tora la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ a ko n'i y'a lajɛ Kulukoro mara la commune de Megetan karamɔgɔ daba tunkara min ye dugu dɔ bɛ ko tiɲɛ o tuma Binta Semeka k'a taara mɛtiri kɔni da hectare caman b'a k'o tigɛ k'o k'a ta ye fasiriba ko min ye dugudenw ye olu yɛrɛ kɔni dabali banna dugutigi a n'a ka dugudenw u y'u jɔ ka Binta Semeka lajɛ nin bɛ se ka kɛ cogo di an ma bɛn ko la an ma fɛn labili ye karamɔgɔ daba tunkara ni kana jagoya fanga cogoya kun k'i bɛ se ko la jamana kɔnɔ o tuma ko a na lakale min ye dugutigi a n'a jɔnjɔn u ye wele bila maire ma karamɔgɔ daba tunkara ni ka nin ko in ɲɛɲini yɔrɔ yɔrɔ bɛ n'u kan ka don ye karamɔgɔ daba tunkara u donna bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ min ye Binta Semeka ye a bolomadalen tɛ foyi kan fasiriba ko o ko bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnni ka ban tuma min na min kɔni dugudenw ye u y'a laɲini an bɛ sariya jamana kɔnɔna la o kuma an k'an ka laɲini kɛ n'o ye plainte ye an ka taa di kiiritigɛlamɔgɔw ma fasiriba ko a ko maa minnu ye lajɛ boloda karamɔgɔ daba tunkara ni k'u kumakanw kɛ kelen ye ni ka taa laɲini boloda o ye Dɛnba Fane Badara Alu Jara Mohamed B Jankunba Lasini Tarawele Guro Ndu Guro Ndaw l'enfant du Kona daw ma sɛbɛn ne ko daw do Gurundu iyo mero Gurundaw nga sɛbɛnnikɛla ye du de kɛ yan Gurundaw ayiwa l'enfant du Kona et Donjek l'enfant du Kona sigay karamɔgɔ daba tunkara fasiriba ko a ko Ibrahima Jara ninnu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan ni ka plainte kɛ ni ka taa di min ye kiiritigɛlaw ma k'a yira k'a fɔ min kɔni Binta Semeka ye k'a ye gasi ta k'u sɛgɛrɛ karamɔgɔ daba tunkara u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo kan kiiritigɛlaw ye a sɛbɛnfuraw lajɛ karamɔgɔ daba tunkara ni ka cɛdenw bila n'o ye techniciens ye u ka taa terrain kannaw lajɛ a ko bɛ cogo min na k'a dibidibi n'a dogodogoni kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen lajɛ ka na tigɛ kan k'a yira k'a fɔ min kɔni ye dugudenw ye u ye laɲini min kɛ Bilhat Kulu
olu de ta ye tiɲɛ ye o kuma Binta Semeka karamɔgɔ Daba Tunkara k'a taara yɔrɔ minnu tigɛ ni ka morceler k'a feere karamɔgɔ Daba Tunkara k'a k'a ka so n'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ kɛnɛ kan o kuma ko yanni waati kunkurunin cɛ Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye o gɔrɔsi bɔlen sabu gɔrɔsi numéro 57 min bɔra mars kalo tile 11 karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'a di Binta Semeka ma o kuma joona i ka minɛnw cɛ hali biriki den kelen ka na ye terrain kan Fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara Binta Semeka o kuma a kun ye yɔrɔ feere maa minnu ma karamɔgɔ Daba Tunkara a n'olu fana bɛ ɲɔgɔn na sabu olu kɔni fana fɔraw jigi kɔ Fasiriba ko yɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen cira ni k'a dakolon ci an bɛ don min na ko bi min kɔni Binta Semeka kangari danbɛ a ye sabu n'i ye an ka jamana kɔrɔnfɛ bolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara Bamakɔ kɔrɔnfɛ bolo ni ɲɔgɔnna nganamu bɛ ni Binta Semeka tɔgɔ b'a la a dagosi de ka bon dugukolo kɛlɛ kuma bɛ i delila ka nin fɔ n ye hectare 10 hectare 20 hectare 1000 maninfin kelen bɛ mun kɛ nin bɛɛ la an fana tɛ diɲɛlatigɛ nata dɔw lajɛ kuma bɛ kɛlɛ o kɛlɛ dugukolo nɔfɛ o ye ko ye kunnafoni filanin ye an ye min b'o la piyɔsi kɔnɔ jamu Wake ale ka sɛbɛnni don nɛgɛ kɛra fɛn Mamutu Surunin i tɔgɔ n ka te Zara Prebe min te min ɲɔgɔn tɛ jamana kɔnɔ an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye o bi bɛn b'a de to a ye ko Alexi ko a k'i k'a dɔn tosira tɔ ka gwan min ye INSP i k'a dɔn a directeur ba a ye lettre kɛ ka ɲɛsin directeur général ma min ye DGCC ani DNA ani douane a y'u ladɔnniya k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ u y'o kɛ mankanba min wulilen don te Ashura nɔfɛ olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana caman na te Ashura i k'a dɔn baasi foyi t'a mini na min ye ayiwa lettre in sɛbɛnna mars kalo tile fɔlɔ Institut national de santé publique i k'a dɔn o ye cakɛda ye minnu bɛ jamana i k'a dɔn kɛnɛ ko kunna fɛn o fɛn n'a bɛ min walima a bɛ dun olu b'a lajɛ k'a larowe ni bana t'a la ayiwa fɛn jugu wɛrɛ t'a mini na lettre in kɔni a ye a sɛbɛn k'a ɲɛsin cakɛdaw ma cakɛda minnu bɛ ayiwa jamana balofɛn ani minfɛnkow kunna a y'u ladɔnniya a ko min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min kɛra ayiwa ko siɲɛ fɔlɔ la n'o ye commission union européenne i k'a dɔn o ye te dɔ de minɛ i k'a dɔn te in bara ka taa Faransi te in bɔra Chine jɔnko la te in lajɛli i k'a dɔn fiɲɛyɛrɛ la te Ashura de kun don nka min ye a te yɛrɛ a kurukara bɛɛ a n'a dilanna yɔrɔ min a tɔ fɔn fɔ bɛ yɔrɔ min u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ a la min ye te kura nanen ye n'o ye Ashura ye u y'o sɛgɛsɛgɛ i k'a dɔn ma dan Mali yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli ma u taara n'a yɔrɔ caman ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ o de la u y'a ye k'a fɔ te Ashura a bɛ min yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn mɔgɔw k'a min donda la o de la cakɛda minnu bɛ kɔlɔsili kɛ ani jateminɛ kɛ i k'a dɔn te lo min n'a kuma ɲi o de ye lo NJX 403-12-0046 i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye binfala ye a suma dɔ tun b'o nɔfɛ dɔ tun b'o la o tɛ nkalon ye nka min kɔni ye o tɛ ye o kabila bɛɛ lajɛlen bɔlen don ayiwa jate la u y'a bɛɛ lajɛlen jeni o kuma Institut national de santé publique u k'u bɛ diɲɛmaa ladɔnniya u ye te in sɛgɛsɛgɛ te fɛn fɔ bi jamana kɔnɔ u taara tanta faw fɛ te Ashura ka taa lajɛ o kuma a feereli sugu kɔnɔ i k'a dɔn gɛlɛya t'a la fɛn jugu wɛrɛ t'a la laboratoire minnu bɛ yen n'o bɛ Faransi u taara lajɛ olu y'a jira k'a fɔ baasi t'a la i k'a dɔn u y'a bila ka taa tuguni min ye ayiwa Senegalikaw fɛ yen u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ olu ka laboratoire la olu ko fɛn t'a la Maroc min ye Togo ye u ye nin bɛɛ lajɛlen ye te in bila ka taa ye olu bɛɛ lajɛlen a sɛgɛsɛgɛ o tuma an bɛ don min na ko bi min ye te in ye hakaja gɛlɛya t'a la sɛbɛnnikɛla ko min ye ko in gɛlɛya i k'a dɔn maa hakili jugu dɔw bɛ yen olu kɔni dɔn ko kɔrɔ k'a tɔ bɛɛ tiɲɛ mɛtiri Konare o y'u ka ayiwa surunin dɔnba ye o y'a jira k'a fɔ burusi kɔnɔnaw na kuma yɔrɔ tɛ yɔrɔ minnu na i k'a dɔn ayiwa sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw taara bi butigitigiw kan te Ashura bɛ yen wa n'a ko te Ashura bɛ a bɛɛ di n'i m'a bɛɛ di pɔsɔni b'a la walima te kelen o kelen i bɛ minɛ a kunkɔrɔ i bɛ taa 50 sara fɛn min bɛ feere 20 n'a fɔra ko i bɛ minɛ ko i ka 50 sara i y'a dɔn kɔni n'i y'o fɔ burusi kɔnɔna na a bɛ mɔgɔw sara mɛtiri Konare ko a k'i k'a dɔn nin de kɛra sababu ye te Ashura yɛrɛ ka magoya ni k'a tɔgɔ tiɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la an bɛ don minɛ ko bi siga t'a la u y'a sɛgɛsɛgɛ diɲɛ fa bɛɛ te Ashura gɛlɛya foyi t'a la i k'a dɔn a bɛ min a min cogo la k'o fɔ diɲɛmaa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ radar kɔnɔ a ka bibɔli la journal aujourd'hui bi Fasiriba n'o ye Elhaji Abe Aidara
haydara ko shirifukɛ karamɔgɔ daba tungora compagnie sabu ɲuman karamɔgɔ daba tungora ko sariya kɛmɛ k'u gosi min ye nafolo kasabi caman ye parce que b'a ko min ye an ka jamana i b'a ye k'a fɔ assurance ale sigikun tɛ dɔwɛrɛ karamɔgɔ daba tungora ni ka siniɲɛsigi boloda kasara maa t'a ɲini ni ala y'a kɛ maa min garisɛgɛ waati o waati min ye assurance a kan ka don jigi kɔrɔ jan ko baaraw kɛra kun min kama parce que b'a ko min ye an ka jamana i b'a ye k'a fɔ assurance sabu ɲuman karamɔgɔ daba tungora k'u ka banni ni ka nafolo k'a sara cogo la dɛ olu de nana nin kiiri kɛcogo ye parce que b'a ko a ko société Sotraka société Sotraka Fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora olu de ni compagnie sabu ɲuman u ye bɛnkan tigɛ bila kɛ camion kelen b'olu bolo Sotraka la karamɔgɔ daba tungora kelen assurance san kɔnɔ miliyɔn 20 in karamɔgɔ daba tungora ni ala nana ka kasara ye o kuma min kɔni ye fɛn o fɛn n'a tiɲɛna u b'a bɛɛ lajɛlen sara Fasiriba ko bɛn kɛra min kan o ye Mali Konowari ka taa bila Sénégal kɔnɔna la olu ka camion bɛ munumunu salo kɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko min kɔni taji essence ale ni gasoil o kuma u b'o de ta u ka compagnie kɔnɔna la a ko min kɔni ye san damadɔ camion 6 kɔni tasuma de donn'o la karamɔgɔ daba tungora ni k'o tajiw bɛɛ lajɛlen da kolon ci k'a daminɛ san 2014 ka taa bila 2016 Fasiriba ko kasara nale min ye Sotraka a ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ karamɔgɔ daba tungora ni ka taa compagnie sabu ɲuman maaw fɛ o kuma an bɛnna min kan min ye assurance an y'a sara karamɔgɔ daba tungora ni kasara nana don o don a ka se k'an bolo ma gan o kuma kasara nana a y'a lajɛ a kan ka dilan cogo min na ka kɛ ten o kuma k'a da tulu la k'a da jaba la u ko nahin Fasiriba ko min kɔni wari a sarakun ye fɛn min ye n'o ma bɔ dun o kuma karamɔgɔ daba tungora k'u bɛ taa kiiritigɛlaw fɛ min ye kiiritigɛlaw ye karamɔgɔ daba tungora u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw boloda k'a yira k'a fɔ ko mun na min ye compagnie sabu ɲuman mun na u b'u ban Sotraka ka sarali ma abada Fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye sariya sa a nana bɔ ka bin ni k'a yira k'a fɔ ko jalaki y'u sɔrɔ o kuma min kɔni ye nafolo minnu tiɲɛna n'o ye taji nafolo ye 100 ani 20 karamɔgɔ daba tungora k'u b'o sara n'u ye 120 sara o kuma k'o ta bannen ye dɛ samasamani ni banni min kɛra karamɔgɔ daba tungora ni ka tile gawula gansan 70,000 o b'o sɔrɔ indemnité la Fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora bɛn kɛr'u ma sɔn kɛr'u kan o kuma ko de bɛna boloda o kuma an bɛ don min na ko bi min ye sariya tigɛlamɔgɔ n'olu y'a bila yɔrɔ min na karamɔgɔ daba tungora foyi tɛ se ka wuli ka bɔ o kan o kuma min kɔni sabu ɲuman maaw ka banni dɛ o de nana ni gɛlɛya ye k'u yɛrɛ sɛgɛrɛ a ko n'u kun sɔnna karamɔgɔ daba tungora k'a kun tɛ se ni mɔko ye nka u ka banni dɛ a n'u ka tulogɛlɛya o kuma ko di sera ni nin bɛɛ lajɛlen u ka cakɛyɔrɔ ma a ko n'i y'a lajɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye compagnie wɛrɛ minnu bɛ n'olu bɛn'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bɔ yen karamɔgɔ daba tungora ko nin bɛna kɛ perte ba de ka ɲɛsin u ka cakɛyɔrɔ ma sabu wari sarakun ni kobilen nana i kan don an jigi kɔrɔ kobilen nana e y'i ban ka don an jigi kɔrɔ tɔw bɛ to mun na bilen nin bɛna kɛ gɛlɛyaw ma dɛ Fasiriba ko karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye kasara i b'a ye k'a fɔ Mali bɛ taa taji ta yɔrɔ minnu na o kuma k'a daminɛ ka na bila Mali kɔnɔ o kuma i tɛ tile bɔ ka bin abada ni mobili dɔ min yara o kuma ni mobili yara dɛ o boloma gan sabu assurance sarakun ye o ye o kuma wajibi don o ka sara e bɛ nafolo bɔ min kama n'o tɛ kɛ o kuma mun na i bɛ nafolo bɔ bilen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ Elhaji Abe Ayidara ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko aujourd'hui o don wajibi tɛ i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba taalen ɲɛfɛ n'a ɲɛf'i ye a fɔ n ye wajibi tɛ i k'a dɔn nin y'a siɲɛ 28 n'a ye ɲɔgɔnda de bɛ boloda banki ani waribo ni ɲɔgɔn cɛ 28 n'a ye wajibi tɛ i k'a dɔn banki min n'a sanayɛrɛla banki min n'a ye ɲɛ sɔrɔ u ka ma ko banque atlantique banque atlantique banque min ni a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri barika bonyana kosɛbɛ ni zen ka ɲɛsin client ma o kuma a tɛmɛna banques kan bɔjɔbati sɛbɛnnikɛla ko magazine global finance san o san u bɛ nin kɛ banque atlantique ale yɛrɛ ye banque populaire marokokaw ka banque centrale populaire o bolofara don i k'a dɔn u ye bolo d'a kan maa min y'a sɛbɛndiya magazine global finance bɔjɔbati u ka ɲɔgɔn ye siɲɛ 28 na u ko de ma best bank award a ko nin bonya in nin garama in ni nin tanu ka ɲɛsin banque atlantique ma Mali kɔnɔ i k'a dɔn dɔwɛrɛ ma su ma u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri client dɛmɛni bɔjɔbati i k'a dɔn ka taa se wari yɛrɛ bilali ani wari tali nɔgɔya la ani juru donni sɛbɛnnikɛla ko jango cakɛda minnu sigilen bɛ ani minan minnu bɛ baara kɛ bɔjɔbati u bɛ ko teliya kosɛbɛ magazine américaine global finance u ko ayiwa banque ka banque ɲina
bankantilantigi don sabula a ka wuli ka jɔ ani cɛsiri minnu kɛr'u fɛ Buwa Jabate k'a dɔn a yera a kɛra sababu ye dɔ ka fara sɔrɔ kan dɔ ka fara taa ka segin kan ani clients yɛrɛ olu ka nisɔndiya dɔ ka fara u kan a ko san o san u bɛ nin ɲɔgɔn dan in kɛ banku ni ɲɔgɔn cɛ a ko a kun ye min ye a bɛ kɛ sababu ye banku u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ani u ka yeta min bɛ se k'a to banki nakun ye fɛn min ye i k'a dɔn ka se ka ja a Bibu Biledu o de ye directeur général ye Banque Atlantique du Mali a y'a jira k'a fɔ nin jar'u ye nin na kɛ sababu ye i k'a dɔn u ka dɔ fara u ka cɛsiri ni wuli ka jɔ kan sabula u ye baara minnu kɛ u yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ a nafa ka bon u bɔra ka wuli ka jɔ min kɛ u ni clients cɛ u yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ a nafa ka bon o de la min ye dɛmɛ ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin min ye jamana a cakɛda belebele bolofaraw kɛ n yɛrɛ ye ani faso taw entreprise baw PME min ye maa kelenw fana ye a ko tɛmɛnen kɔfɛ hali wuli ka jɔ min kɛra kɔsa in na musow ani denmisɛn entrepreneur minnu bɛ olu ka dɛmɛ a ko i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de kɛra sababu ye min ye dɔ fara u ka baara kan nka a kɛra nafaba de a ko tuma an bɛ don min na ko bi min ye Marokukaw ka nin banque bolofara n'o ye Banque Atlantique min bɛ Mali kɔnɔ Buwa Jabate a k'u na dɔ fara cɛsiri ka kuma in sɔrɔ la directeur da Buwa Jabate k'a dɔn an n'an don maana kan sori lezina Banque Atlantique k'a fɔ min ye nin dakabana den ye min bɛ cɛsiri la banque yɛrɛ ka se ka ɲɛdɔn o ye u ka communication ye Dili Umu fana an ka foli b'a ye ka taa se directeur adjoint ma Touré i k'a dɔn an ka foli bɛ ka ɲɛsin Banque Atlantique baarakɛla bɛɛ ma jango ɲinan sunkalo la i k'a dɔn kelen bɛ ka juru don $4 i k'a dɔn 0% intérêt ka na ta dɔrɔn ka taa k'i mago ye $4 0% intérêt awɔ kalo ta bɛɛ cɛ u ye banque ka sara de cɛ ɲɛ bɛɛ bɛ taa dɛ Buwa Jabate waati n'a ka waati ma se e ko bi ta an t'a ɲɔngiri an b'a bila an bɛ taa juma la awɔ Buwa Jabate juma ta waati ma se bi ta kɔni an b'a bila yan an bɛ foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma Buwa Jabate n'anw wulila sisan an balima bɔbɔw ka jɛmukan bɛ sigi sen kan ni olu bɔra yan an bɛ Jakite ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surafana t'u maa dun nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin kan nɛgɛ ɲɛ 21 bi ye juma ye Burapele a n'a jɛɲɔgɔnw farikoloɲɔgɔnw u bɛ n'o bolo da Buwa Jabate k'a dɔn juma ta waati kɔni o dana gosira min ye Mamutu Surunin ye Buwa Jabate Daba Tunkara wa assalam.